Jigari jigari matiye. Kalabani so sabari la kusode chemani musumanula bakunda. Kalagare ko nodia. Kunyina furu bolo malu komani. Fatima Kasino do Kelena Telebala de Biri Balobagalani Olumino no Kido to look at it. I walk up for it in the Sojo. Namo.
Namo, mikoro querida na doni. Na, yaya, fatuko. Nene ko ko be kumala. Ika do be mi ko. Ani be mo ko ya fa na malado. Na kera penya tigane. Fatu kera nefe. Ka ke ne bion ka ke ne balma o bebe. Ami do o de ka fatu. Ala kana do o ke ka so so. Ana ter muso. Madam Kulubali Mariam Toure. Ani ma, amu be ba balma be ko. Hawa na koro amu be ko. Ala ya do fatu kai. Fatu ko. No bore o na ka. Kau fo ka o le mando. Ko kala isi baga kacha. Enga kala ka kati alema. Akare ala ni batri ma ye ni ya. Enya kona ni so ya. Na no bona kona kema. Alhamdulillah rabbil alamin dombe ala ko e maji. Baba. Fatu ko. Namo. Be jala da masan kan kalo ba wora ko ha be jala. Namo. Basir na se basir na buri basir ni chatu. Galodola. Namo. Ala mi do ko yo wasa ke fatu. Namo. Ita ko no ra da bi ko la de tiara. Ala ni mo so para masila kana. Fatu ko. Namo. Ko na bana ko ko re ko na ko. Namo. Ko na yi jala da masan kan kalo ba wora be jala. Jala siri ba ka shammi ka jala da ka ji ale ma o e fini ya ni ban na ya. Ko jala ko ka be ne ba na ko ama jala siri bi. Namo. Ma mi do na na o e. Adiara ni. Fatu baro. Ibane musore so anjali so wari da fantani. Sani mama mina soni jaga jaga kono dia ate soli kono dia sana ka kono di mole sana ni. Me fatu mama sumaro. Doktor ni matoro te kele ni la farmacia. Ala mi mama mala jaga jaga doktor me mo ko de konne. Kono kerila. Son kono ni ba koma. Fatu imana son fente kiye. Imana ba fente fima. Baga fasa jefane. Moshi musu ba jafa mali. Fatu jana de da yarila. Fantani nani, fantani fane, fantani dora. Fantani nani, ya fantani miri. Yemani jala, nidala bende bafone walika, baboga ane dafa. Moshi musu tanatinya bali monokera, Amerika jigida togo soma togo naga jona nani. Sagada ala more, kaja kamara, gidala ne kaja, kaja yang sama jeli sofidina. Adala kano mani dia ne ane nebo folige, aye so ini fore mona. Kampase sama sira fodo, kampase sila komanya lagi diku. Dia mau ayo ya kamu dulu.
jala siri India nyededo ika jala siri para ika jala siri Fatu ika jala siri para wadona na mala Fatu para na matigi ya adona de mala la mena ye jana Fatu para jala ko di aranye ese wala ye jana Fatu jala ko di aranye Fatuka barika Fatu baro tanya fe ku bebe ani manchi ubi nyefe ani fana jabe ubi war duma bidu kate ne mode no Aisha kabate Kona ba Aisha tukumbati makaki bitidila ka jabate Ponya bubu na karama bubu ka baniga na njera basrai aba Ameriki tune ida fuka jira na mama jimi ya mamu ye ji ka jabate Aisha me wali barika daye ka fe barika daye ka ponya barika daye ka karama barika daye Ijabate no bara kono go salima ka tarawere muga musani muga dan maka tarawere ande tigi ke sumarela ka chema prawora sumarela ala eni do watara e pupu do buga maka tumara baba ande pubele kubedo kunda no gote odoli bitekelele ko ala eni do watara Bubaka wora betla do ne ya nyere jeke ni be baro tiga de la tumara kona jabe itumara ko fatu ki bisibila kan jai kona na teri muso ka jigi la ben teri muso ka jigi aka na jiru jugu do ala la ne ba jiru jugu do ala de awa eno be ko gole ke ni wari million chama bai yazi akara ne de ka ana ma o ka jigi ni ma jiru do be jiru ngare jiru chama bai de dula ne akafari ale de bawo ka sele fitiri be sina de fanu to me sabe parmi bula sara la kana dia o buka bossi kere fe o buka tigi do ko bisu buka changer la sans fait o ko tigi ada ay no fe on do ay fo masu na ni taya o ka tigi o ni force buka tigi buku changer la ga uladi o ko sans fait me kono ko ta fo la de be akanu ula Kosebari mamar monde sileme akwa nula aksileme ka gonega morbo Aisha la ale fana ka sema sone dem sene ni anda awo ani wala mun be do ala ma do ataka na la ele to bana parle mebi bi ma bay bala ka dende ngani ay ona ka bona bela ay rek na demu so jole ni awo anga saka sugo babulo anga ordre fru babulo avant de ma anga conseil ou gla ma de ni musota ne makala ne muso do ne de fendo Aïe, ça me toque à ta fort, ne me toque à la délicieux. Allah, mon frère, moi, il est fait. Konoko, moi, tu dis, Makanoula. Nya fosila, nya fokuma de Makanoula. Tu dis, de Makanoula. Nous, qu'on a donné, Baba, million, million, tocoté. Million, ça. Diasra, Diasra. Mama do achi mama re
Jokarana Mosoka Sidumani, Chiasra Volosira, Miku Terediara, Davakadavula. Okay. Mesrale! Nam Aja. Into that Pakasa is a million. Bikamamara, Into that Papa is a year, but I don't know that. Basa Kamara Monde, Mosona Mamare. Okay. Fifitamara Mamare, never see a follow the Orono. 7 more day. My Achidesra, Okay. our Achidesra, 7 Achide. Shakumaru Achide, General Achidesra. Mama Achidesra follow the Vene. Okay. Larene, you don't know Mosopalene. Okay, that's what we do. Johnny Mansani, Gavani Manza. Kabari Kabili by anything at Malamudavaga. And you go down for you go down for Hilari Bachina, Digo Kubani, Roja, Mobinani, 1 million Chamaka Dima. Gadia, Mofakela, Mofani, Magazibatero. Johnny Mansani, Gavani Manza, Orfana, Nafone, Kele. Dafe, never got for a say you don't have to do the queen. I'm saying I don't want to watch the lake. Not for what you're looking at for me. I said, don't know the Car, the queen, the Magacha. I said, the Matamaga be similar. The doctor was so day, be similar, 3 days, be similar, 3 more days, be similar. Which Kumani Nafa be similar. Namu, Kumama Helena Mohelena, what I be like Kafu Helena. Namu to Lana Pastor Polo Kumawulu. Namu. Ula Natana, Baka, one go, the one you put in the Bamo, which started Panani for way family. Which I want to go at it. Kumana Bismillah. I said, therefore, Jabati Bismillah Meku. Jamako Soye. Antigia de Mamado the Megana. Jamado Fidi Chekani Dolado. Jamako Chekani Dolado. Jamado Fidi Chekani Dolado. Jamado Buro de Chekani Dolado. Afetiria deve malute mejona mani baze cheka ni dola dovale Jamako soye, Jamako cheka ni dola doy. Entigia deve malute mejona. Wachini joga. Ina foto Sada bachini, nyawule mori mori. Baraka petani amchigi sada bachini. Atichano kona sada beche madula zela mama konyanela. Akatuguru neforo nyawule mori mori. Amaro bachini sada bachini. Aja Fanta, Sekunde sada bachini. Ayetigi yaduta sheshe darame. Sheshe bedugu bula zabri. Takiya tantobo mai. Sajo amarika. Kasikia nana ye. Ami nyama ni nashina koi. Ami poku nyama ni nashina. Ami shuka de. Sajo akira. Namu sorry. Nana believe kanana bila katamaka. Yo. Akira kanone mamba ni diane. Ami yada goro kosi. Sajo bachini. Wajikera milion filae. Sajo amarika. Achana patron. Koko na suro milion kele. Milion sama. Ayo chomino kele sekta yosa. Leo kuna sababu ndio kwa hiyo. Ala.
Maladu, Nikala de Musosale, Itamamanya Shozi, Ikibaro de Shozi, Ikipuna Fano Shozi, Lada de Dema, Sadabachi Shozi, Tayani Tigala. Yate Bismillah, Anamasama Mama Bismillah Nanaku. Benugande, Urujo tapi sama deh. Maini Kamara Sabali, I found to a Konagara do massacre or the Bora to Nelari. Benugande, in a Usman de Nagare, Tagabana Nagare, Amabo, Aman Jame, Toronto Kalane, or Citizen is Konako, Neto Lampani by Ndogane Kalaka, Cassin, my other time, Cassin Soleil, another Temisinia, Consote, Bate, Fate, Wonka Truba Narida. Mamma de Inisu, Amaga de Inisu, Mel de Inisu, tonight you want Monia Fakasoko, you want Monia, me pass on the Republic. My Mateo Mania Makaka quoted there. Na bola bazo na ta cheka so ata ska pa krefe apaga kuloki babulo apaga dangana babulo apaga sama babulo apaga dumuni babulo to wonti e danga denye danga kamuni alaji de yipaga ke barka so ini barka wala mai ni fe ima mai ko ai para danga na ba ale ino to to kana ko me barka tu fe wala barka ke ni su mana musa ni bara ni tasko ni pagala ka den chema ngulo ka den musa ngulo woni ko te apaga ne ifaka so ni ba ma me ifaka so wani chama nola abe tiya chama nola baba mi ne nagare tele to mi fona nagare nagare be se television na nagare e barka ti ama de ngola nagare ngolo ba ka ta ko tu apaga ba mo nda fala re Aye kuberana le garani de musa kubesra Nido para nido de mo ka fu ya pase ko le nido awo pa ko ba ne Baka como ni baka nyene Dara musa de dare yo ma jawala de dare jajira Leta matore son que mansrafe nya soro mu masigirebe le garani balakoro anya barake ay so batabina ko bela gale abariga Mami bebera mami teravere Joshua ni mani Dama sabola dama kini kisa jani tamani bure dama atra mama Adiara Jana was
de muso e como sileta. Madame Sedu Maka. Ayo sikituru sera tunema. Sira yani kota bamino chile. Ada manja e shop mani bisimila. Akakanere kaparika danga wowe. Parce que be de ndo wolo ti bonya ba fo danye fmanye. Ndi te wolo toma. Kumbati ne wolo yem bonya ni wolo yendo. Neni ijelembe abadeni achadenna ne katina sanko. Yani sonka bolu kulengera. Bamino no be boy basali fu de so tane ka première dame na chose wen mami. Bagi model Johnson tigi de tura maga sirani nagare de muso ni kelempe. Sirani soro kada ka atene la ka tini muso makando jelanga. Asunya me concert ka sirani ne pari fermina ma do ko makolo yani sonka bolu kulengera. Ko horo muso be ki bimi bismillah. Tu be bismillah baga yogo. Baga kumuni baga nyenye bismillah barika baba chamana nyeni sora abiyande no fesla tarawele awa modi nda sera mi manda masebu makande ka chose wan mani beka bismillah ala bindo de mosake tarawele magi mode Ata ko baga yogo ka bismillah. Jina bu sinata gule mola. Hawa do lo gule mola. Hawa ni jino so wari chama badi. Hawa ni jino so fini chama badi. Chana sumono na ya. Dolo ko barika. Ayo bismillah. Babino. Afa awa modi yakono kanu wala. Awa ko ma to ma awa do me kono ko ni suka no wala. Dem sa ni kere ya so. Ni be se ko na New York ko to lawo. Awa ke be se ita ina anda. Awa ka be se ata ina. Awa ka ala ko ka be se ata ina. Ka ko ka danye ko ka be pare muso. Awa mot. Tu es fri kala fa ki yam na foroge. Tu es fri kala fika civilisé. Tu es fri kala fi ra ka do mo ka do tebesi. Awa ka fule yefri do ma ko na tebesi. Bari so na tebesi. Amerika so na tebesi. Ibe ko ko ya. Iri ba mo yeso na so ye. Uba do ko ni ka fi do na bo ko le butala. Awa ka fi tena ire ko ni na chogo. Ara ma ko ni su inu la. Wa bi mo de inu la ba wa. Ato ato tebesi ya lo fe ba ye. Il faut le mettre à faire ça to ko na iri mo so mo se fa na faire na so. Ni sira ni kene ga pere. Asala bila. Alo. Ata. Afa awa na ko na mamina. Bani mo be bismillah sala folo ni na re ni kumba. Aye ana Maria. Namo ada fanda. Biberana. Namo. Shaula de misoni ni muso. Ni mai kasi ni yasinyo manya kabila de miso ni muso. Jaba mama re ana maiga. Be bari kabila bi maiga Namo. Kabari kabila tanti maiga jogara. Ode wala na anana maiga na ninya kola boro muso selenge. Samu mai. Sala kuma ni ba ena ni ngare de muso ni kini. Fiye ko fale. Kashapo bi bari kadaza maiga Omu deni. Ili omo de ni so ni muso. So mani. Wae. Ada ko ka nisi ke altu no ko nisi. Ada. Afam ma biye ko ala ma ka be to di bulai na tumuni. Sefu wanti ala ko inisu inura. Isoro ka di kaso. Isoro ka di falaje. Isoro ka di sutuba. Ma to to. Teka dani. Adiara la arela tunai monye kafamo barikada Musa nyambele shiri tunai monye kafari arani Adona sono. Ayo fali tabena
lagare mwenye kafamo barikada Osumani bogude tune mwenye kafao diaranye barikada maita kamara de la re mwenye kafao diara masani kamara de la re mwenye kafao barikada jeleba kamara de la re mwenye kafao itu kamara de no mwenye kamba Maimuna kamarade tunaye mwenye kamba Jalibi na jali tigida Madamu Musaye mwenye kamba Amana kamana kala kare baba niko kinya de punya koka fa koka to ati mu place da Toro muso ngarae Amana kamne baba niko kinya punya koka fa koka to ati mu place da Mabuni de tona ngarae baba niko kinya de punya koka karama koka to ati mu place da No toro muso ngara pete mu ko pa ati mu ngara de tona $10
Fati, Tasso Miliona, Anissa Mubati. Segala amala kufale. Bita kuba to kama bita. Bita kuba. Kuba ni milion, kuba ni bagi, kuba ni sanu, kuba ni borode. Abone mo na saturi. Satu kuba to saturi sirani. Ode kapita fone. Soya la shera barika. Barika kasuru dala kumana tafala ganza barika bogo macha. Tunai borawa. Tunai bora tunai. Nani sumano. Negeri nikaroba, anela dia bana ada masa goda nani sumano. Ini siri negeri musuh bawari. Nani sumano nani sumano, nani sumano nani sumano. Farakawale nani sumano. Aku majini bari kadaya nani cigiala. Ani ada apa bala. Ada baba ni apa sahaja sampai tu ayah saya bawa sudah nona. Nanti jangan dia berposisi jangan ini. Kalau tu ayah tadi, ayah kurang di bawah tuan nak, tuan ini jadi bina. Ibu bapa soleh, masa program berlaku polisi tu lah. Mereka dia masuk orang yang ini. Itu kamarade, nakare punya gambar. Masa kamarade do, nakare punya gambar. Aku nak wambi, aku harus apa kerja aku harus apa kerja so harus ni, aku tak kerja. Aku tak mungkin. Anak apa yang ngomong? Aku tak tahu belasir lah. Main ni salah boleh, buat tu orang. Ada kerjaan dia mesti kaya sampai. Mari bokum. Dia selalu kali si masa mewah. Bukan sebab ada fakta, bukan sebab. Dia sebab dah lahir karla deh. Ada apa yang kau sini sama tahu si masih ada udara. Nana dulu kubo kede ukam mana? Ada bukan kau bukan di sini jangan dulu. No, saya dari kantor di dia. Ada dua ikili film masih dua ikili dia.
Aye kero de ke akaba ko ya fleya. Ni ko be ni ma ko ala be. Para be ko bata. Tuna ko de mo para ma de do. Ika mlare atae ika na kuna jawara anabasu tu. Oye tu ngene ko ba mi. Ika ko mo ngam ko so. Ai sabu ya ko mo so. Yes, baby, come on. You want it, Mama Boku. You want it. Sone alamantaka ilasa. Sone, kuna kama ani maso tu ina to kama ngo ngo doga. Ani ko nikate, ani ka sanga ta ko kalola. Mama, kito baka kito bibi, ka ini bi wa tiki baka ta maka. O ko tere, ka tinta iba ine nyana, ka ta sura iba ine nyana, ka ta wuri iba ine nyana, ka gama ko iba ine nyana. Todo se la por ko na nana. Ito sa fora. Ami sa na ko Ami sabari anya baula asane nya baula de nana barga ibo ebe amanga so mi do mi ba lofe barga obia ke banai Sobame kama de bojera pura mansila do malila Nana kodo kadina, komunikante badolo.
na to ko ka fo na na ye ko mai ni tara ban mo ka jurde mai na sidi ka jurde mai na ko mai tara jamana ka ko na se na rauka na ni tara puruso ko na se na rauka ko na so ko ma te ble na to no ka duma ku ka ye fa yo ka ku wo ka ku ka no ba ni ko na ko ki fo ko ki wani mando ko wala ko mai do nye do gene ko na ifo mu fu ma ko ka ro dara ko ala ka so ko ala ka ka dara ka ta fe mara ka be fa la ka be bala ka ta fe ko ka je ka ta fe ya tie bela aka ti ya so ka je so ka ka so da ya bi ko ala ni mai dio ko ko fo yi I bring up to the one. Say the camera, Barika Fala, Barika Villa, Barika Bela, Barika Villa, Jakabarika Bonaconote, Manamuja, Monokera, Lara Kanyama Saramani. Madam Mujawara, Idumurana Mansara, Subhani Kamani, Isami Madam Mujawara. Amadu bakata peni furula, lagare kodani, alemaya nyama furuza, meko inde kani, tolamba sobe. Allez, allez, placenta. Voilà, ici, ça ne va pas faire non, c'est la démo 1. Caméra placée. Kosiri Senata Dembe, la gare pour le canola. Comment le Senata Dembe, quoi, Aramanko canola? Ko Asan Dembe, ko Aramanko la gare Macanola, Fakmata Dembe, ko la gare Macanola. Ni Jerem de la Senata, ni Garanga, ni Garebe Febe Sroy. Ou à Balmain Kadi, à Bekerbe commissaire Bauye, ou Bekerbe commissaire Bauye, ou Bess, Yoraka, ou Furo Kai. Ahmed Dion, Garaka Telmani, la Rama. Bon, il dit à Barka, il va donner à Barka Sidouye. Ni sera il en a eu tela, Aramami Foki, pour un fou. À la femme de la femme de Kowasara. Et le monde délicat, on devait facler, on devait pacler. I will now hear the contact. I just will never go. Mr. Makoto. Tita, angan ko na muso tata. Pablo, Atita.
Oh, ni mena ampul mena re. Am neta. Ni bla sa ni no. Nyame ampul. Kuma ga tan na bla ma sa. Eh. Amena mo sa. Kabla. Bame. Apa ana Kamaija. Ima ya bandere makaka na bla. Ni ko kala sa bari mi bete ga ba Mariam. Kono ko ana makaka bismillah. Kono muso mun cheka na be senti sona. Ni bari maya kadai. Na ba do no fe. Na ba ko fe. Fie de inula. Mariam de inula. Sali de inula. Umu de inula. Ifani barama ko ande boya. Wuri se de inula. Kamaija de inula. Bismillah ini buang ba bilen cabanga bismillah. Ala kuna ko zeme. Kono ko yayi ture makaka nula. Kono ko yayi makaka bismillah. Je sawari tama me yayi mu fakaka bismillah. Ala fa dula me fa dula bismillah. Ata. Afo ma me ko wala na to be situba. Sagam bi se ka dala dola. Bo dum bi ka dala bola be. Men dala bi si so la ko tu. Mami ko to mama ni. Usofina wa masafurudi. Sosu wanti. Anta ko inula. Aisa ko inula. Kale deni kanu Aisa sutuba. Kaka ifaye, kaka ibaye, kaka alakana matwe. Mama bana ko mani fele barka deyi. Aya barka Aisa burde chamana. Aya barka sanu bagula. Aya barka sutura funa. Aya barka ka funu kala kana warbo. O ora so manja. Awa ko ta mami ni ara manga foli ko mi Aisa de kuma. Ya se ai na ko fe pour ka ngani ge ko basi gide nyamba udeni. Awa me foli na foto ja damri taw. Ada banda. Maka ndenya tu de fo bana sa ko fo. Na ko fo ndala sa. Ah, ni apane ka sana so ni. Abu cha wa so sa wa so funi wa so adwa funu mala fula. Ada. Kalaira Jaberi mani ikunan kanote adongalewa. Sontani anamola. Ala le joni la belini amado titati. Mandinyala, tita. La belle musulman sayelama Mudiro de la gare ni ideyela de baba Ida kona de la gare ni furula La belle de la gare Fatou Baro de Mosso
ni ne amiye na tiri kula ani ne beta ama suma ta ama kile ta ma yi fe ko el ko so bana soya ami te so ta ma de ka to adebe ka na ameriki Koko America ni Somalina la bare ko da dan sama kuda sa ko ba na mantebe na Koko America Kojoni na la gare chebo ko kumbeni na ko mama beni sare bo kumbe achi bo kumbe male bo kumbeni tune bo kumbe mosoye dilali ajecheba ngedege Sigi fapila kuamada, fapila kusigi wadi. Kuna lagare ni yelana, masutu de lagare ni yelana. Kupe de lagare ni yelana. Eki moni yela de lagare ni ite yelana na. Titati.
Madame Boubi Inaba, Madame Jai Adamosi. Baba Sira Mama Rea Barika Baba Sise Mode Iyo Pena Diva Barika Gafure Awa Barika Nena Sise de Gafure Awa Barika Gafure Sise de Gafure Awa Barika Nena Diva Barika Barika Kasuru Nena Kumala Iyo Dikoda Chia Sira Barika Dikoda Sira Koda Barika Musadira Diana Chalema Nanadira Amadubama Odiara Divoe Fochia Bi Comporte Maya Iture Yaini Maria Tumana Mokone Yaiture Maria Tumayago Mishakone Lazadini Ameriki Jura Sirafara Barika Nafila mafasanare Madara Aliou de Sonenoso Ila Musobe Malwa Besame Fasanare Kera Nagare Kodafe Koni Konya Musolu Sewaleme Nikona Musolu Sewala Aya Comporte Aya Comporte Neko Mami Abarika Ajaja Barika Fila Musa Barika Ajadi Hingele Samari Benamana Mamiya Barika Aisha Bari Alujaga Kuba Kolena Kuba Kanyaga Diara Kuya Swami Dion Jamana Wakariba Aisha Kuba Iko Porte Kuba Iko Porte Kalile Daoude Muso Asuru Daoude Muso Chela Kola de Muso Aya comporte Tenari como mare Aya comporte Con Muso y comporte Ata comporte de Koya Muso Ekonya Muso Sewara Nani Sewara Nani Furula Ayo comporte Eki comporte Ayo comporte Eki comporte Anamu Koi comporte Eki comporte Ayo mono mono Ayo mono mono Ona Muso Luko mono mono Ayaw sigi. Kosika suru sera ina bariba. Ayaw sigi. Sisa angado sumugono. Papido. Angado sumugono sisa. Ayaw sigi. Ayaw sigi ligara balu. Abi durati fe. Uroki abi sanfɛ sigi maintenant na kɛrɛfɛ ko ka. Foto dala ada mafle yɔrɔ ko bebe. Ada manyefe. Kunana ka atelier de bale ka sula ko bonya ni karama be nana fɛ urokiya. Ayi kɛmɛ naani diya ko ya ka kuma tɛmɛ sara barika. Ayaw sigi. Turu sera ina bari de ma. Ayi place uta adama turu sera ina bari ma. Bamako ni ma fili ni ma ɲina. Sisa bari de furu do mun na kali kali fatara wuri ma. Ele usumene. Ni baba de asu na ma tiko. Makel de grande ba makel da fijo ba makel na na suramo. Dar salam. Ani sumu da de biso ma na fo 5h du matin. Ambe sumuna. Do banam so kriya de na wara. Ay kena utama se ina bari ma ni ina bari ko de adam sikiwala. David
nana de wele sisan ko bile ka enveloppe minɛ mɛ yan ko kɔngɔta k'a bɛ fɛ ko de ka di fɔlɔ ka di mɔgɔw ma k'o sɔrɔ ka dɔnkili daminɛ. An y'a mɛn problème t'a la a y'o kɛ a ye sigiyɔrɔ di Fatu Maro ma. Dafe sekere di a ka nin fɔ n tɛ se ka jɔ n sɔrɔ Basal Fude. Dafe sekere ɲamɛ sigi yan. K'a fɔ ɲamakala ye k'u ka bɔ tagama la denmisɛnnin ninnu kunna u fasamata foyi ma kɛ a duru ka masi tiɲɛ parce que u ka téléphone ninnu kɔnɔ k'u ka sinafoli kɛ n'u ka téléphone ye a ye sigiyɔrɔ kɛlɛ ala na kɛra kama e ka mɔgɔw kɛlɛ tiɲɛ u fasamata foyi ma kɛ k'u ka filime lajɛ ka ɲɔgɔn fɛ. Basal Fude belebele dɔ b'o la kɛnɛ kan sisan anw ka magata bi ye tigi ye. Alama kabaramani Alu na yan. Denmisɛnnin min y'a Kabaramani Alu. Adama Aketo. Denmisɛnnin min y'a ba ɲɛ suma ka sɔrɔ a bɛ denmisɛnninya la Yayi Ture. Mayini Jopu den don. Tiani Ture den don. Mamudu Jabate den don. Baba Jawara den don. Denmisɛnnin mana den wari sɔrɔ a bɛ Maɲanga kabila ba de la mais nin ma ko ye ni Yayi Ture ma ko ye anw ka ba kɛmɛ tigi n'anw ka miliyɔn tigi. Ala ye min don a wasalo de i ba siso kɔrɔ nin ba ka sokɔnɔ ɲinɛ de ye ne kabiri barasa fo k'an se Bamakɔ yan Yayi Ture k'a barika Ala ye min don a wasalo n'o Basal Fude. Alu. Yayi Ture Mamadou Touré Yayi Ture ni wula. Yayi bileman ka bileman babani. Mayini Jopu de Yayi Ture. Denmisɛnnin sɛbɛkɛla. Tijani Ture de Yayi Ture. Ala kɛra teri k'a to a si ma san caman bɔ. Mamudu Jabate de ni Soni Juguso. Dɔw fa ye waritigi ala ma fɛn d'a den ma. Baba Jawara de Ture ngana mane mori jane ngana mane mori. Amadu Ba de ni Soni Juguso. San o san i di biyetigi san o san i bɔra biyetigi. Dalamani Kuyate de Yayi. O ye tiɲɛ. Yayi mini mangata biyete filade. A tɔgɔ dara fɛnba de la u ka so. Ture ngana mane mori. O ye tiɲɛ dɛ. Jane ngana mane mori. Naamu. Yayi ni entreprise u bɛ ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ. Jigiya Lutera Masutu Jawara ye. Machine de ni Soni Juguso. Naga de fateri tateri ya bateri o tateri ya farada. Naga de mana waya te kolaba. Ture. Ayayi min kɛra duwasana he Bamakɔ sa teri mana tema. Masutu Jawara ko kinisu. Ture y'i laminɛ wallahi. Nala isa nanfono la. Imagine wolo bala. Nanfono sɔrɔ ma mako ɲɛ ye dɛ. Ayayi min na wolo bala wali. Ambaju koro jabani Ture maju Yayi. Tati baba o ye tiɲɛ. So mani. Ni a ye nafolo ɲini ka nafolo sɔrɔ. Ka mobili kura san ka di a ba ma Yayi Ture. Ala ye min don e wasa kɛ ni ne yɛrɛ ba de. Yayi i bisimila i na bɛ ku. Maa na bɛ fɛn sɔrɔ i tɛ ɲinɛ i fa n'i ba la. Alu. Milliardaire de wallahi. Namo. Fiancé angata. Datu Dabere. Amakede. Ne ye bile bokumu ta ye. Enveloppe ye tuguni ta ye. Ko k'o d'i ma. Datu ko kama boli n'a ye. Ni nin balotɔ a bɛ sugu daminɛ. An ka taa. Jumɛn? N'a bɛ jɔ n'a bɛ. Tuguni k'ale bɛ tɛna san 30 ko mɛ k'i a fari kɛ Bamakɔ a fari kɛ Dakar. Ani bile. Umu Sakɔ. Jamuka Umu. A barika maga bile. K'a dɛmɛ k'a kɛ fɛn bɛɛ ye k'a ka ɲinini kɛ cogo ɲɛ. O y'a sɔrɔ e ye tako dɔ kɛ. Bɛɛ ka Ala ɲɛna. Bara kuruma. Denmuso bɛ sabali dɛmɛ ni ɲumaniya b'a la. Ne ka ko man ca. Umu k'i yala tumuni ko ɲɛna.
terminé de gars publier.